Balima Mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni yankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de sele min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 12 ka taa bila karidon na décembre kalo tile 18 Dolo Jate la Kaolack kalo sabanan tile 20 na o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kaolack kalo sabanan tile 26 la ni dɔgɔkun in laban bi bɛn n'o ye karidon ye o bi bɛn Kaolack kalo sabanan tile 26 ma doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna n'o ye Sagittaire mɔgɔw ka dolo ye Fintɔn Jupiter ale de bi mara la ni anw yɛrɛ b'a wele ko Fintɔn o dolo in o de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen kan a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bi kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu i bɛna ye dugutaga bi diya ninnu na kosɛbɛ ni wulikajɔ olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye kuma caman i b'a ye ninnu yɛrɛ bi u cɛsiri u yɛrɛ ka wulikajɔw la a ka ca la olu b'u jigi da u yɛrɛ kan kuma caman ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw kan olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaru o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier ni sodenw Bélier ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ kama sɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw ka wulikajɔw ani aw ka laɲiniw olu sabatili ka gɛlɛn ka di aw ye aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la sira caman de fɛ ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw muɲu wa aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan kama sɔrɔ ni aw ko k'aw bɛna aw jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan a bɛ se ka kɛ olu bɛna bɔ aw jigiya kɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya don aw ka ko la ni aw y'aw jigi da aw yɛrɛbakun kan ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ hakilinaw ye a ka ca la dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo hakilisigi la n'o tɛ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wa aw bɛ se ka aw sigi ni fariganw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw k'aw ka ko nafamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Dawuda ka so Toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw k'aw kɔlɔsi kosɛbɛ bolofɛn yɛrɛkɛw ani walifɛn singaw olu la kama sɔrɔ aw bɛ se ka tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ olu la k'a sɔrɔ aw yɛrɛ ka laɲini tɛ Uranus ale bi a ɲɛjugu kan ale min bi jigiya siraw kofɔ ale de bi aw ka so a ɲɛjugu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o ye Uranus ye o b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni fɛn min bɛ tali kɛ kumaɲɔgɔnyaw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kumaɲɔgɔnyaw bɛna kɛ kumaɲɔgɔnyaw ye kumaɲɔgɔnya minnu ni nafa tɛna kɛ u la kumakan minnu bɛ yen nɔ bi tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni aw ko k'aw b'a jigi da o kumakan ninnu kan a bɛ kɛ i n'a fɔ aw bɛna aw jigi da fu kan kama sɔrɔ layidukan minnu bɛna ta aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na layidukan ninnu ye fu de a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw olu kundalen don aw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 20 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kibaruyaw olu siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min bɛ se ka fɔ aw ye aw ka aw kɔlɔsi o la o ye aw yɛrɛ kumacogo ye kama sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ ka ko ɲɛtɔla o bɛ se ka kɛ sababu ye aw yɛrɛ bɛna a tiɲɛ n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban dɔgɔkun ka di aw la ni ye aw ka dɔgɔkun duman ye aw ka juru kɔrɔ dɔw olu bɛna se ka sara aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kama sɔrɔ ni aw ye wulikajɔ kɛ layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛnenw na k'aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o layidukan ninnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɔrɔ janfɛ kibaruw olu barikalen don kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasosodenw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ juguya olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ lagosi walew olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma aw ka baara ɲuman kɛlenw caman bɛ se ka kɛ
lagosi mɔgɔ wɛrɛw fo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni aw bɛ se fo aw ka ku ni aw yɛrɛ aw ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kamasɔrɔ ni dɔgɔkun mɔgɔ caman de bɛ aw nɔfɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka lagosi ani mangoya lase aw ma mɔgɔw de ye aw yɛrɛ ka problème ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw kuma cogow la ani aw ni mɔgɔ minnu bɛna na ɲɔgɔn bɛn rencontre kɛ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ aw kuma cogo ani aw ka ko kɛ cogo la n'o tɛ aw yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka gundola kumaw k'a fɔ mɔgɔ minnu ye olu caman bɛ se ka o kuma ninnu ta ka tila ka aw kɛlɛ n'a ye don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se aw kuma cogo la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 22 na ka n'a bila août kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani kibaruya dumanw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ kamasɔrɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kumakan minnu bɛna fɔ aw ye ko o kumakan ninnu bɛ se ka nafaba de lase aw ma don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka siraw jɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn bɛ tali kɛ farigan kan ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati a bɛ se ka dɔgɔkun daminɛ ni farifaga walew ani sumaya walew a bɛ se ka dɔgɔkun daminɛ ni olu ye nka dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ min na a bɛ se ka aw yɛrɛ sɔrɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw ka wuli ka jɔ aw ka sɔrɔw nɔfɛ ani aw ka layidukanw nɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ kibaruya caman de sɔrɔ olu la minnu bɛna aw nafa yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 24 na ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge samiya kalo sabanan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ janfaw olu de talen don ka aw sɛgɛrɛ a b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye musolakaw u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ bingani walew o bɛ se ka ta ka ni mɔgɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ janfa walew mɔgɔw sen man ca sira mun kan yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la fo ka taa se hali aw ka sokɔnɔnaw ma aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mɔgɔ minnu bɛna tugu aw kɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na olu caman tɛ mɔgɔ ɲuman ye ka ɲɛsin aw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari aw bolofɛnw na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don wa aw ka ko o de ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma balansiw furusodenw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛma kuraw aw bɛ se ka olu boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ye yɛlɛma minnu boloda aw ka baaraw kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ani jaabi ɲuman sɔrɔ olu kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura daminɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni aw ye ko kura daminɛ nin wagati in kɔnɔna na aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a la nka nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw la layidukanw olu fagunnen don ka ɲɛsin aw ma layidukanw olu tɛna bɔ a sira ma nka ni aw ye aw ka ko kura minnu daminɛ aw bɛ se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye dɔgɔkun gɛlɛyalen ye fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 22 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala ayuba ka so scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka hakili to aw ka kumacogo la aw kumakan na kamasɔrɔ aw ka kumakanw olu barikalen tɛ ka ɲɛsin aw ma kuma minnu bɛ bɔ aw da olu tɛna kɛ kuma dumanw ye kuma minnu mɔgɔ minnu bɛ aw lamɛnna o bɛ se ka kɛ olu ma dekun ye a b'a yira k'a fɔ aw kana a fɔ ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa aw ka hakilina fɛ walima ka bɔ aw ka kumakan kɛ ka se ka mɔgɔw lasɔn aw yɛrɛ ye aw ka hakilina ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ni o tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamasɔrɔ aw dalakan olu lagosilen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu tɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka wasaba lase aw ma ni aw bɛ se aw ka se ka aw kumacogow dɔn kamasɔrɔ aw kumakan bɛ se ka kɛ tasuma ye ka se ka futinɛ lawuli aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ se ka aw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw a b'a yira k'a fɔ hali dɔgɔkun mana daminɛ dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ fitinin minnu sɔrɔ n'aw ma hakili to olu la a bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛn aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ
o be aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw kanubagaw fo ka taa se aw ni aw baarakɛ ɲɔgɔn mɔgɔw ma. Sagittaire ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔ olu siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Ali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko ninnu ka farigan olu fiɲɛ olu bɛna bɔ. A b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ waatiw la bagabagali walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ mɔgɔw dɔw fɛ a tɛ mɔgɔ minnu dɔn. O b'a yira k'aw fana ka se ka aw basigi ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati. Ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw k'aw kɔlɔsi mankanw na kamasɔrɔ ni aw ye mankan min sɔrɔ aw bɛ se ka kɛ ka sababu ye ka taa ka aw yɛrɛ bolo da. Aw yɛrɛ ma sigi ni fɛn minnu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a la kɛlɛw ani mankanw fo ka taa se jolibɔnkow ma. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka a b'a fɔ ko aw ka se ka aw basigi de ka se ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw kamasɔrɔ o wasa tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ aw yɛrɛ ka hakilinaw kɛcogo ani aw ka miiriyaw kɛcogo kamasɔrɔ aw bɛna ko ta ni hakilina minnu ye bi hakilina ninnu bɛ se ka waleya ka se ka kunkɔrɔta lase aw ma ani fana aw ka ko ka di mɔgɔw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waati. Mercure ale b'a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka tila ka se Jupiter n'o ye sigilolo ye ale fana bɛ a ɲɛ ɲuman kan aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ wulikajɔw olu fangaw olu ka bon ka ɲɛsin aw ma wa aw ka laɲiniw caman olu bɛ se ka sabati k'a sababu kɛ ni aw sumayalen don aw ka ko minnu fɛ aw ka se ka wuli a fɛ nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa aw bɛna kumakan minnu fɔ olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw. Verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara minnu kɛ ko wasa bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. A b'a yira fo ni aw saliyala nin dɔgɔkun in kɔnɔ o b'a yira aw man ka saliya ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Wasaw ni kunkɔrɔtaw olu bɛ se ka ɲɛsin aw ma sira bɛɛ fɛ. Ni aw ye ko min ta sɛbɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka nɔ bɔ o la. Wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jama lajɛyɔrɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. O b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ feere kɛ ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na sugu kɔnɔnaw na ani jamama yɔrɔw la olu bɛ se ka tarɛ caman fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni mɔgɔ kɔfɔlen ninnu na kamasɔrɔ n'u ka laɲini de sugu ka se ka ja walima sanniba ka se ka kɛ ko sanni bɛna kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ninnu dalakanw olu lamɛnnen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ni aw ye sira bila dɔrɔn i b'a ye aw ka dɔgɔkun bɛ se ka giriya aw bolo. O b'a yira k'a fɔ aw ka cɛsiri ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nka ni aw ko k'a bɛ baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka hakilinaw ye aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ aw ka dɔgɔkun kɔnɔna na ani sumaya walew kɛnɛya siraw olu sinsinnen don. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sarakaw aw ka sarakaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma k'aw kana se ka kuma jugu de fɔ mɔgɔw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ ni aw ye kuma jugu fɔ mɔgɔw ma walima ni aw ye dangali don aw ni mɔgɔ cɛ aw balimaw walima fo ka taa se aw denw ma o daganka in bɛ se ka kɛ sababu ye ka a tigilamɔgɔ minɛ. A b'a yira k'a fɔ aw dalakanw olu barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ aw ka aladeli caman kɛ aw yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman de ta ka bɔ aw kan. Aw ka sarakaw olu barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sarakaw ani aladeliw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ Neptune ale bɛ a ɲɛ ɲuman kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka fariganw olu fiɲɛ bɛna bɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. N balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ minnu b'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an balima fɛn fɛn b'an lajɛ nin ye aw ka wagati kibaruya ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun min bɛ tali kɛ nin dɔgɔkun in na ni o ye tɛnɛn ka bila décembre kalo tile 12 ka taa se karido ma décembre kalo tile 18 nin kun ye o wagati kibaruya de ye. Aw minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Wasaw ani kunkɔrɔtaw Ala ka o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma halisa Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka jamana in basigi.